Sɛbɛn bɛ yen, n'ale bɛ parti politigiw kɔni olu baaracogo ka o sinsin ka sigi sen kan ani ka a ɲɛnabɔ. Yanni olu yɛlɛmali baaraw ka daminɛ, a ɲinina parti politigiw fɛ u ka fara ɲɔgɔn kan, u ka baara kɛ ka sɛbɛn dɔ bɔ. O sɛbɛn o de bɔra ka yira kunnafonidilaw la. Nuhum Togo, n'ale ye parti min tɔgɔ ko USR, o ɲɛmaa ye, an k'a lamɛn o kan. An farala ɲɔgɔn kan ka baara in kɛ. A ka ca ni parti 200 ye. An y'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma k'a yira bɛɛ la k'a fɔ an bɛ se ka bɛn ko dɔ la. Musaka min n'a bɛ di parti politigiw ma walasa u ka se k'u ka baaraw don sen na, u ka sɛbɛn a bolila o kan. Fatumata Samake ni parti bɛ yen n'o tɔgɔ ko PRVM Faso ko, n'ale bɛ o la, an ka ale lamɛn o musaka ko o labɛncogo kan. Parti ka financement ko la, n'a kɛra kɛcogoya ɲuman na, ani ni parti politique minnu ma sɛbɛn texte respecté, parti politique yɛrɛ sɔnna ko olu ka ɲangati. Segu Fantamadi Tarawele, n'ale kɔni bɛ parti la n'o tɔgɔ ko Adema PASJ, n'ale ye o ɲɛmaa dankan dɔ ye, ale kɔni y'a jira k'a fɔ k'an bɛ waati min na ko sisan, parti politigiw ka baara kɛlen kɔfɛ, ko a ka kan jamana ɲɛmaaw u ka sɛbɛn min bɛna d'u ma, u k'a ta, u ka baara kɛ n'a ye walasa laɲiniw olu ka se ka sabati. Gouvernement ka nin document in, n'a sera a ma don min na, gouvernement k'a ta ba la. N'a y'a ta ba la, ni faamuya min ma sɔrɔ a la, u k'an wele, an bɛ sigi k'o kuma fɔ ka bɛnkan sɔrɔ. Muntaga Tall, n'ale kɔni ye kulu fila min farala ɲɔgɔn kan nin baara in kɛ, n'ale y'o kelen ɲɛmaaba ye, wa parti SNID Faso Yiriwatɔn o ɲɛmaaba don, ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko a ka kan parti politigiw sen ka don jamana koɲɛw la bi. Partiw dɔrɔn tɛ se ka Mali dilan, Mali tɛ se ka dilan partiw kɔ. An ka jɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma. Fili minnu kɛra, gɛlɛya minnu bɛ yen, an ka o ɲɔni ka bɔ yen. Ɲuman minnu kɛra, an k'olu sinsin. Nin baara in tɛmɛnen kɔ sa, u y'a jira k'a fɔ ko sɛbɛn in kɔni a na lase jamana ɲɛmaaw ma cogo min na, don nataw la u ka se ka baara kɛ n'a ye.